Assalamu alaikum malien. Ne tɔgɔ Nasradin Sofiane. A b'a kalama k'a fɔ Facebook sanfɛ bon kelen tɔgɔ la page caman de bɛ misaliyara ouverture média page ye fila ye alors que kelen de y'a yɛrɛ bi an bɛna yira aw la aw ye page ɲuman ani page kolon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na. N'aw fɛ ka page kolon ani page ɲuman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na aw bɛ nin fɛn saba jateminɛ. Donc ni page kolon in na 220 j'aime dɔrɔn de bɛ yen ani 618 followers alors que nin ta ye 360 000 j'aime ani 900 et quelques mille followers. A filanan aw bɛ na à propos la ka taa cliquer transparence de la page kan a b'a jateminɛ k'a fɔ nin page in créé la le 3 avril 2023 alors que page originale yɛrɛ n'aw cliquera à propos kan ka taa transparence de la page la ale créé la le 6 novembre 2013 donc u tɛ kelen ye. A méthode sabanan aw bɛ cliquer publication kan ka jateminɛ u bɛ to ka fɛn minnu publier kuma caman. Ni page in na aw b'a jateminɛ u bɛ ka photo dɔrɔn de publier ouverture média ka page kan u tɛ ka publication kɛ alors que n'aw taara page officielle yɛrɛ kan ouverture média ka page officielle a b'a jateminɛ u bɛ to ka publication kɛ kuma bɛɛ vidéo ni fɛnw bɛɛ b'a la u ye publication laban min kɛ o y'a ye ça fait 4 heures nka yan'o cɛ u ye dɔ kɛ il y a 13 heures. Ninnu b'a to aw ka se ka kisi page kolon kɔlɔlɔ ma. N'aw delila ka page caman sɔrɔ mɔgɔ kelen na a bɛ se k'a fɔ n ɲɛna commentaire la.